الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Walasa silamɛw, Ala k'an laban ɲɛ. Ala k'an sigi hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. An bɛ siran min ɲɛ, Ala ka don an n'a cɛ. An bɛ min ɲini, Ala k'a k'an ɲɛ kira bonya kama, su in na barika. Sali ala rasul. O kɔ, a silamɛw, n'a jara an tigi Alahu taala ye, bi su in na an sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan, Bamako, Yirimajɔ Kadɔbugu la. Ala ye kira wele, a ye kumakan min fɔ kira ye, a ko: ya Muhammed, fazakir nafati zikra sayakaru man yaksha. A ko: Muhamadu, wajuli kɛ. Wajuli bi ɲa Ala danayabaa ma, wajuli bi mumini dɛmɛ a ka muminiya la, wajuli bi Ala danayabaa dusukun ko k'a jɛ i n'a fɔ safunɛ kɛlen ka fani nɔgɔlen ko k'a jɛ. Wajuli ye hɛrɛ ye dɛ. Wa Ala ye kiraw yamaruya ni wajuli ye, wa kira ye karamɔgɔw yamaruya ni wajuli ye, minnu y'a dɔn k'u k'a lakale. Ka tila k'a fɔ n'u m'a lakale, karamɔgɔ min ye diinɛ dɔn, n'i m'a lakale, lahara don, Ala kira ko sɔlɔlahu ta'ala alayhi wa sallam, a ko kiyama karafe bi don i da kɔnɔ, nɛgɛ karafe, mɛlɛkɛw b'i sama ka taa fili janɛmɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ min ye diinɛ dɔn k'a dɛ a bɛɛ. O tuma diinɛ lakalili ye wajibi ye diinɛ dɔnbaw fɛ. Wa Ala ko silamɛya tiɲɛfɛn 10 na, Ala ko a laban na, ni mɔgɔ min ye diinɛ dɔn k'a ban k'a lakali, kafiriyara. Ni da kɛra o kuma ninnu na, tuma bɛɛ an mago bɛ waati dɔɔnin na an ni aw ka fɛrɛ. O kɔnɔna na, an ye min dɔn ka dɔ lakale, an ye min dɔn, an ma se k'a bɛɛ fɔ, wa an tɛ se k'a bɛɛ fɔ, nka an ye min dɔn, an bɛ fɛ n'an ye tan o tan sɔrɔ nin dugukolo in kan, ka dɔ bɔ a la walasa lahara gɛlɛya ni lahara tɔɔrɔ, Ala kana ɲɛ d'a kan. Mɛ o ti ɲɛ abada fo an ye min dɔn, an k'o fɔ. An yɛrɛ bɛ min kan, n'o de ye Ala ka fɔlen ye, fo an k'o lakale ka mɔgɔw bila o kan. N'a ye maa min ja, o minɛ. N'a y'i ja, o bila. Nka anw da y'a fɔli, wa Ala y'o fɔ kira ye: Muhamadu, i tɛ dɔ wɛrɛ ye ci lasela kɔ. Ni kira tɛ yen bilen, kira y'o lakale anw ye dɛ. Kira ko karamɔgɔw ti dɔ wɛrɛ ye diinɛ lasela kɔ. Ala ye min fɔ, n'i b'o kan, Ala kira ye min fɔ, n'i b'o kan, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuranɛ ye min fɔ, n'i b'o kan, i da ye a fɔlen ye. Mɔgɔw, a y'a kɛ n'a mago bɛ Ala la, mɔgɔw, a y'a kɛ n'a mago bɛ kira la, mɔgɔw, a y'a kɛ n'a mago bɛ arijinɛ na. Mɛ mɔgɔw, a ye n'a kɛ diyagoya, o ti ka baara ye. A y'i kun da kogo la, yala n ye min fɔ a ye, a b'a kan k'a kɛ wa? A y'i kun le cɛnni ye, walima ka t'u ɲininka: alo, yala n ye min fɔ, a b'o kɛ wa? Ayi, o t'i ka baara ye. Ko a fɔ ka taa dɔrɔn. N'u y'a kɛ u kungo don, n'u m'a kɛ u kungo don. Anw ta ye a laseli ye. Nka ka t'i nɔfɛ baara la k'i sama ka na misiri la, an t'o kɛ. I tɛmɛntɔ misiri da la k'i tɛgɛ sama k'i bali ka don n'i ye, o t'anw ka baara ye. I donnen kɔfɛ Ala ye min fɔ an b'o fɔ, mais an bɔlen kɔ misiri la i ye min kɛ surɔ, o y'i kungo de ye. Belebele. Anw tɛ maa sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ dɛ. Ayi, Ala m'anw sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, kira m'an sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, anw tɛ maa sɔgɔbɛ. I b'i yɛrɛ de juger. Anw tɛ Ala ye, an tɛ kira ye. An tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ ye. An ye kalanden dɔ de ye, kalanden min ye bin ni ba dɔn Ala ka sira kan, a bɛ k'o bin ni ba lakale Ala ka sira kan. Ni Ala ka jɔn min y'i tilen n'o bin ni ba ye, i n'o nafa sɔrɔ kɛ. N'i y'i ba k'i tilen, o y'i kungo ye. Belebele. Su in na an nisɔndiyalen bi yan. Sanga dɔɔni min ni Ala y'o nɔgɔya an ma ka dɔ kɛ. Don dɔ an sɔ bɛ tigɛ, siga t'a la. Don dɔ n k'an sɔ bɛ cun, don dɔ an bɛ sa kelen kelen. Bon o tuma n'i sɔ bɛ tigɛ ka bɔ i la, k'i bin ni fogofogo bɛɛ ɲami kaburu la, i ye waati min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan, i y'o kɛ ka mun de kɛ? Anw bɛ sɔn k'an ka ɲɛnamaya bila dumuni na ani bokɛ la kabini na o ka k'a bannen ye. N'o kɛra o t'i ka ɲɛnamaya tiɲɛnen ye. N'i y'a dun ka taa kɛ kabini na, i ye saga min k'o la, i ye mun kɛ Ala ko la, Ala bɛ ɲininka nin de la. Ala t'i ɲininka i ka bokɛ la, a t'i ɲininka sugunɛkɛ la, mais Ala b'i ɲininka de tuma min tun bɛ diɲɛ na, i ye mun kɛ? Belebele. Wa i bɛ minɛ k'i juger n'i ka kɛlɛ ye. Mais i ka bo kɛlen ko tɛ, i ka ji minɛ ko tɛ. Ala b'i juger i ye mun kɛ Ala ko la, i ye mun dɔn. Belebele. Bon o tuma an ye min kɛ Ala ko la, Ala y'an gérer dɛ. Ala ye sanga o sanga nɔgɔya an ma nin diɲɛ kɔnɔ, an bɛ fɛ k'a tila. K'a tila. N'an y'a tila tilayɔrɔ saba, tilayɔrɔ den kelen, an b'o kɛ an yɛrɛ ye. Tɔ tilayɔrɔ fila, an bɛ jɛ k'o kɛ Ala ye, ka jɛ diɲɛ kɔ. Belebele. Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim, a ko a ye diɲɛ ɲini komi a tɛ sa, a ye lahara ɲini komi a bɛ sa sisan. Kuma in ye hakilima kuma de ye, a bɛ fɔ kodɔnbaa de ye. Tuma min na ni kira ko an ka diɲɛ ɲini komi diɲɛ ti ban, hakilintanw yɛrɛ yɛlɛmana suguba kɔnɔ, olu ma bɔ bilen, olu m'a faamu. N bɛna ɲɛfɔ. Tuma min na kira ko an ka lahara ɲini ko komi an bɛ sa sisan, hakilintanw yɛlɛmana misiri la, olu ma bɔ bilen, n bɛna ɲɛf'i ye. Bɔ misiri la, bɔ sugu kɔnɔ. Mais an ye jumɛn ye? An ka diɲɛ ɲini komi an bɛ sa sisan, sabula Ala mago bɛ lahara de la, Ala mago tɛ diɲɛ na, wa Ala mago b'a bato de la, Ala mago b'a labato de la. O ti ɲɛ abada fo an ka balo an halala la. Halala ti sɔrɔ abada fugari fɛ. Belebele. O tuma pour ka halala sɔrɔ, f'i ka baara kɛ. Baara ani silamɛya nkalon o ti ɲɛ. Fugari ni silamɛya ma si bɔ kelen kɔnɔ. Ayi, mɔgɔ o mɔgɔ ti baara fɛ kafiri don. Kira ye baaradenya kɛ, kira ye sahabaw bɛɛ ye baaradenya kɛ, i ma kusa ye, waliw bɛɛ ye baaradenya kɛ, i ma kusa ye. Haramu dɔrɔmɛ kelen bi maa maa kɔnɔ i ka bato man ɲi. Mais n'i nana misiri bloqué ko kira ko an ka lahara ɲini, e yɛrɛ ka to dunda, e ka ji min da, e t'o kɛcogo dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ t'a balo cogo dɔn, jahanamɛden don. Fo k'a dɔn i bɛ to min dun, a bɔra mini, i bɛ na min dun, o bɔra mini, n'i t'o dɔn i labɛn jahanamɛden don. O tuma an ka diɲɛ ɲini komi an tɛ sa, laɲini ye mun de ye? Diɲɛ alabato bi kɛ diɲɛ na yan de. Bon Ala tɛ se ka bato abada fo a k'a sɔrɔ kɔnɔbara falen don. Belebele. I bɛ si so kɔnɔ, muso b'i bolo, den b'i bolo, an ɲɔgɔnnaw, olu tɛ sɔrɔ daji la, olu tɛ sɔrɔ nɛgɛ ka kuma na, olu bɛ sɔrɔ ni wari de ye. Wa wari tɛ sɔrɔ abada n'i ma baara de kɛ. O tuma kira ko an ka baara kɛ komi an bɛ sa sisan. Mais kira y'a ɲini an fɛ, n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka pese balance la. Ala ko suratu Rahman, mumini n'i bɛ ko o ko kɛ a lajɛ. Ko Ala ka balance bɛ normal la. O n'anw ka butigitigi ta tɛ kelen ye. Ayi, o n'anw ka commerçant ta, Ala ka balance bɛ normal la, komi ti bɔ a la. N'a bɛ min kɛ a y'a lajɛ. O tuma Ala kira ye baara ɲini an fɛ, n'an y'a kɛ, an bɛ min sɔrɔ k'a dun, o bɛ kɛ halala ye. N'o kɛra, n'an ye min fɔ an ka Ala ye misiri la, Ala bɛ sɔn. Belebele. Baraji. Mɛ n'a ye butigiw datugu ka n'a bala misiriw kɔnɔ ko ala wele i dagaden sɔ bɛ tu jahanama kɔnɔ bi n'i ye e ka baara yɔrɔ datugu ka n'i biri misiri la ko ala wele mɔgɔ min b'i balo i bɛ min ka to kan o ka baraji ka bɔ i ta ye i ti foyi sɔrɔ jurumu ni sanga kɔnɔ. N'a ye ala ko bila yɛrɛ ko butigiw k'a ti bɔ yen bilen fiyewu n'i sɔ cunna don min butigi n'i don jahanama kɔnɔ ko in bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a fila ko in bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a fila n'a fɔra diɲɛ tɛ fɛn ye diɲɛ ye fɛn ye dɛ nka f'a ka faamu de diɲɛ tɛ fɛn ye sabu fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ ban o ye fu de ye fɛn o fɛn ti to sen na n'o tɛ n ko barika bɛ ɲini diɲɛ na yan dugawu bɛ sɔrɔ diɲɛ na yan alijinɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ na yan diɲɛ ye fɛn ye nka fu don sabu a ti to sen na. Hakili ma jɔ ko b'a bolo fɛn o fɛn ye waati la ko ye n'a a ti jama o ye fu de ye n'an dar'o la mɔgɔ kan ka i da diɲɛ na k'i siyɛn bilen diɲɛ ye tɛmɛsira de ye sigiyɔrɔ tɛ sigiyɔrɔ tɛ dɛ a ye to an ka baara kɛ ni kodɔn ye an k'a dɔn ala ye waati min nɔgɔya an ma su ni tile nanzaraw ka jate la a bɛnna ɛri 24 ma o ɛri 24 n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bɛn segɔni 124,000 ma n'o ye ɲɛtugu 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 siɲɛ 100 ani siɲɛ 24 o tuma o 124,000 kira ko lahara jɔ don ala b'a ɲininka i y'o segɔni kelen kelen min dɛmɛ i y'o kɛ mun na fo k'o segɔni bɛɛ ɲɛfɔ i daba ala ye lahara o tuma anw y'a seereya sa ala nin segɔni y'an sɔrɔ min na ala yɛrɛ y'a seere a y'an sɔrɔ ka e ka diinɛ lase a tiɲɛ kan a 100% an tɛmɛnen kɔ e yɛrɛ ala la o la ka di lahara mɛ i ye segɔni dɔ kɛ jɛnɛya la i ye dɔ kɛ janfa la i ye dɔ kɛ nkalon la i ye dɔ kɛ binkanni la i ye dɔ kɛ maa kɔrɔfɔ ni maa janfa la n'a fɔra i k'o lakale lahara ala ye baara bɛ gɛlɛya ala ka min sɔrɔ o de la ne mago b'a la kuma bɛɛ n'i ye tanni sɔrɔ dɔɔni ne ni aw an ka dɔɔni lakale dɔɔni ka taa se an ka saya ma amin n'o tɛ an ti to yan fiyewu an ti to yan kira 313 ala de dar'u la wa ala de y'u ci wa ala ye mɛlɛkɛw ci u kan wa ala y'u ci ka na diɲɛ lafiya wa ala tɛ y'u don ala sɔnna ka saya mɛlɛkɛ mɔti bila k'olu bɛɛ sɔrɔ cu nabi ɲuman 124,000 ala tɛ y'u don ala de y'u ci jibirila bɛ jigin u kan u nana diɲɛ lafiya u nana kiraw ka fɔlen sɛbɛn diya ka kiraw ka fɔlen banba ala sɔnna ka saya mɛlɛkɛ azarayila bila olu kan k'olu sɔ tigɛ waliyubaw maabaw karamɔgɔbaw dɔnnibaabaw alimul alamuw zamizamiyu belebelew ala sɔnna ka mɛlɛkɛ mɔti azarayilu bila olu kan k'olu sɔrɔ cogo anw ta tɛ tɛmɛ an da ye i fara ɲɔgɔn kan walahi n'i y'anw sigilen an bɛ kuma la an bɛ ka kuma min fɔ kuma in lamɛnni hakili ye walahi kuma min fɔ kodɔn ma don an ɲɛ bɛ dingɛ dɔ de la dingɛ min n'i y'a ye walahi i bɛ minɛ a b'a dabila amin dingɛ wɛrɛ tɛ dɛ kaburu dingɛ don seleke 6 seleke 6 seleke 6 don dɛ jama bada i seyanfa o bɛ ɲɛsin seleke ma kunyanfa o bɛ ɲɛsin seleke ma i ɲɛdayanfa o bɛ ɲɛsin seleke ma i tɔyanfa o bɛ ɲɛsin seleke ma girinkɛrɛ o bɛ ɲɛsin seleke ma numankɛrɛ o bɛ ɲɛsin seleke ma seleke 6 ya wa fɛn 6 de b'an kisi k'an tanga nin seleke 6 gɛlɛya ma o fɛn 6 tɛ dɔwɛrɛ dɛ baya layidu 6 tɛmɛ ɲɛmisɛn seleke kelen seleke kelen a bɛɛ n'a ka layidu baraji kelen kelen kaburu ye seleke 6 de ye adamaden bɛ ɲɛsin seleke min na o ye seleke kelen ye i b'i kɔ don min na o ye kelen ye i senkɔrɔla o ye seleke wɛrɛ ye i kunkolo kɔrɔla o ye seleke wɛrɛ ye i kiningɛrɛ seleke wɛrɛ don i numangɛrɛ ye seleke 6 ye wa nin seleke 6 gɛlɛya kaburu gɛlɛya ye o de ye seleke 6 ka kurunni ye o seleke 6 k'olu fɛrɛ i ye k'i lafiya baya 6 tɛmɛ ɲɛmisɛn belebele n'i ye seleke kelen ye o ma s'i ma baya layidu kelen b'i bolo n'a 6 y'i jɛn baya 6 kɛmɛ k'i dafa layidu 6 amin layidu 6 dɛ kuranɛ de y'a fɔ bukari y'a fɔ muslim y'a fɔ Dawudi y'a fɔ Tirimizi y'a fɔ Nasai y'a fɔ Ahmadu y'a fɔ Kurutibi y'a fɔ kira ka sahaba bɛɛ ye baya kɛ mais o kɛra tileko in na diinɛ kura ye o kɛra tɔn kura ye o kɛra maliyɛnw denw ka tɔn ye o kɛra Ayidara tɔn ye o bɔra kira ka tɔnya la o bɔra Ala ka tɔnya la o kɛra diinɛ kura ye n'a kɛra diinɛ kura ye an ma ban nka diinɛ kura kɔrɔlen belebeleba don diinɛ min ka kɔrɔ san 1400 ni kɔ ye diinɛ kɔni ye diinɛ kura kɔrɔlenba ye sabula n'i ko diinɛ kura don i fa ye maa kura ye yan n ko ye maa kɔrɔ ye ɔ cɛkɔrɔba in diinɛ in ka kɔrɔ n'i fa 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 7 a ka kɔrɔ ye mɔkɛ 7 ye mais e tuma n'o kɛra maa kura ye o kɔni ye cɛkɔrɔba kura kɔrɔlenba ye dɛ o tuma baya in ye baya kura kɔrɔlenba ye n'i ko a kun tununna a tuma ko an ka karamɔgɔw kun tɛmɛn'a kan o kun y'a datugu ko a dayɛlɛla a yera an t'i sɔsɔ kɛ belebele karamɔgɔ Ayidara nana baya développé o y'a sɔrɔ baya layidu 6 dafa mɛ kafiri la layidu nguru la fɛn 2 dɔrɔn de kun y'a jɛ a kun tɛ Ala ko ɲɛdɔn n'o ye n ti 2 fara Ala kan a kun y'o fara o kan a kun tɛ kira ko ɲɛdɔn n'o tɛ layidu tɔ 4 kun nafa mɛ bamanan na mais pourquoi Ayidara nana ni baya ye ka n'a développer an ɲɛna k'a dayɛlɛ an ɲɛna ka datugulen dayɛlɛ an ɲɛna munna misiri dungew banna an na sabu misiri dungew kun ye bamananw ka layidu 4 minnu kun b'a kan misiri dungew kun y'o datugu kun Allahu akbar an b'a fɔ ko layidu 6 ya 6 bamananw kun ye 4 ta o 4 bamananden yɛrɛ wolo kun da a si kɛ maa fa ti bamanan danbe a bada n'i kun minɛna maa fa la i kun ye maa jugu si bɛɛ ye o kun ye maa jugu si bɛɛ ye mɔgɔ fagala bɔnna o kun ye maa jugu si bɛɛ ye jɛnɛya kun tɛ bamanan danbe ye sɔni kun t'a danbe ye namara kun t'a danbe ye mais bolisɔn a kun t'o ɲɛdɔn a kun bɛ bolisɔn bamanan kun tɛ kira ko ɲɛdɔn a kun tɛ kira ka yamaruya k'a dɔn mais o tɔ 4 in sa bamanan kun b'o kan mais laji bɔra ni kuranɛ ye maga min kɛ a n'a ka forojɛ in a n'a ka jalamugu in a n'a ka kɔlɔsi a n'a ka larabukan loka gɛlɛnba ka na sɔnni koriya ko misiri ka n'i biri bamananw ka 4 k'o jɔsi a baraki wala wala o tuma o jɔsilen karamɔgɔ Ayidara nanen ni 6 ye k'a dayɛlɛ k'a yira kuranɛ na k'a 6 filɛ nin ye k'a yira Bukari la 6 filɛ nin ye k'a yira Musilimu la 6 filɛ nin ye k'a yira Tirimizi ni Sunansayi la k'a yira kitabu sɛbɛn bɛɛ la k'a 6 filɛ anw ma sɔn sabu anw tɛ sɔn belebele sɔn bamananw kun bɛ 4 kan ni karamɔgɔ Ayidara kun nana bamananya tile la walahi bamananw kun b'a ye sɔn belebele mais a nana larabukan tile la a nana misiri tile la a nana forojɛ tile la a nana kɔlɔsi tile la a nana bonbonsi tile la walahi karamɔgɔ Ayidara nana seli birika wuli tile la wuli tile dun ye bamananw ka jogo 4 jɔsi ka bɔ yen o tuma Ayidara ka jogo 6 an tɛ s'a kɔrɔ o tuma min bɛ se k'a nɛni o ye Ayidara nɛni min bɛ se k'a bugɔ o ye bugɔli fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a bɔ kɔrɔsi la o y'o fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a di faama juguw ma o y'o fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a daga a daga jugu la o y'o fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a lagosi n'a nɛ ye o y'o fɛɛrɛ tigɛ bɛɛ b'i ka fɛɛrɛ la belebele mais Ala ko m'a kɛ n da ye Ala ko m'a kɛ n da ye n'o tɛ bilahi ni karamɔgɔ Ayidara kun nana ni baya ye k'a dayɛlɛ k'a yira bamananden la n'a kun ko bamanan ma ko boli bila bamanan bi mɔrɔmɔrɔ ka mɔrɔmɔrɔ bamanan b'a fɔ a nafa taa ne ɲɛfɛ n'a ko jɛnɛ dabila bamanan b'a fɔ Ayidara o t'i ka kuma ye anw yɛrɛ fɛ an t'o kɛ n'a kun ko sonyani to yen bamanan bi jɛn n'a ye o tuma olu kumakan 6 in yɛrɛ n'a kun nara ɲɔgɔn kan bamanan bi jɛn n'a bɛɛ ye sabula a y'a ye 4 in y'ale jogo ye ka kɔrɔ o tuma tɔ 2 nin a bɛ jɛn n'o ye sabu a jogo 4 b'a la Voilà, 4 dafara 4 b'a la mais bamananw nana 4 ye u b'o 4 kan fasi ni bulonna kun bɛ yen kɔndɔrɔ ni sanɛ kun bɛ yen lasa ni biɲɛjugu ani sujugu ni wurujugu kɔndɔrɔ tile kun bɛ yen mais walahi bamananden kun b'a yɛrɛ dɔn walahi bamananden kun t'a fɔ an ka ɲɔgɔn kunbɛ fana 10 heures k'a bɛ taa fɔ ɲɔgɔn kɔ ni bamananden kun ko wala hakili an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fana bilahi wala t'a fana nka anw ka laji forojatigi n'a ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fana sini 10 heures sini wala hakili la o wala hakili kelen billahi gɛlɛya ka taa Muritani b'a sɔrɔ yen. Wa n'i y'a kɔri n'i ko e tun b'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fana bi yan a b'a fɔ ne yɛrɛ kun ɲinɛ n'o la o sabu layidu k'a ti ale bolo da la mɔgɔ o mɔgɔ t'a janto ɛri la layidu la a ka fɔta la hɔrɔn yɛrɛ tɛ jango silamɛya belebele a y'a janto la dɛ a ye sɔn a ka boli a ka taa kun ci circulation la layidu dafatɔ bilahi o ka di ala ye ne k'i sumaya ka taa bɛn ni ɛri ye o ka bɔ ala ye dɛ ayi boli boli cogo bɛɛ la i ka layidu dafa ala kira ko sallallahu taala wa sallam a ko mɔgɔ o mɔgɔ ma layidu dafa ko silamɛ tɛ mɔgɔ o mɔgɔ tɛ silamɛ o ye kafiri de ye kafiri bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ belebele layidu da bɛɛ ye kafiri wa kafiri yɛrɛ ka fisa layidu da ye o kɔrɔ ko layidu da yɛrɛ ye munafiki kira ko munafikiya taamasiyɛn dɔ ye min ye ni jahili ye min fɔ a t'a kɛ n'a ko min a tɛna n'a ko min nin kɛ a t'a kɛ wa dɛsɛyɔrɔ t'i ye o tuma n'a ko midi sɔn ka sa kana tɔ midi k'a sɔrɔ i ma se i janto la dɛ n'i tɛ se k'a dafa kana fɔ dɛ i gɛlɛya n'i ko mɔgɔ ma inɛri to i k'a sɔrɔ i bɛ yen walima a nana 10 heures la n'i sigara o ma wuli dɛ mais k'i sigi fo ɛri k'i ta i tɛgɛ ma c'est-à-dire boli moto la fo circulation i ka fɛn jeni polisiw k'i minɛ ka t'i don kaso la walahi o da ka di la ɛri ka tɛmɛ k'i to yen polisiw k'i ɲangata o ɲangata b'i tɔɔrɔ diɲɛ yan mais o ka fisa lahara la k'i juger k'i ko midi nka baya bɛ na an réglé de kaburu seleke wɔɔrɔ baya wɔɔrɔ b'a fɛgɛya baya kumakan fɔlɔ ye jumɛn ye n tɛ fila fara ala kan nin ye poussière ye belebele nin ye poussière ye misiri dungew bɛɛ ni boli bɛ ɲɔgɔn na bɔrɔ kɔnɔ misiri aranfɔlɔ mɔgɔw bɛɛ ni boli bɛ ɲɔgɔn na bɔrɔ kɔnɔ camanba bilahi ɔ n'a fɔra ko ka diinɛ kɛ ko ka boli bila o bɛ jɛn n'o ye an ka Israël kɛlɛ an k'a fa an k'a kun ye mun don n ko boli ko in don n'o tɛ ne tɛ boli sɔn kɛlɛ bɛ min n'a ko boli ye haramu ye ko ala ko ten a ko boli ye haramu ye ko kira ko ten a ko mɔgɔ min ye fila fara la ka jahanama den don ko ala ko ten ko kira ko ten a y'o dalilu di mais mun na i ma da la ka tugu a la belebele ban kɛra a la hali bi fɛn min bɔra la i bolo o ma karatɔ don jiginɛ jukɔrɔ a bɛ yen dilan jukɔrɔ an b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn a b'u bolo mais ala ko ni mɔgɔ min ye ne Alahu subahana wa taala jaw la min yafa o ma o ka jurumu bɛɛ la k'o don alijinɛ la ko fo boli sɔnna boli sɔn jurumu ti yafa abada fila farala k'a kɛra mɔgɔw t'a la mais ko ko bɛɛ to misiri la ko ko musu musu Hayidara nana o kɔrɔta ko yira mɔgɔ la ko kafiri don kafiri n'o ma Hayidara nɛni jɔn b'a nɛni a kan ka nɛni dɛ mɔgɔw biri bɛ misiri la san 20 ni joli tile bɔ in na karamɔgɔ nana olu ta k'o yira mɔgɔ la ko ala de ko tan ko nin ye kafiri de kafiri tiɲɛ don koyi nka a kan ka nɛni belebele o la n'an ye Hayidara nɛni k'an bɛ mɔgɔw da an bɛ an disi gosi ni karamɔgɔ ye ka waso n'a ye ka wasa n'a ye sabu kira nɛnina makankaw fɛ tuma min na n'a ko bolisɔn ye haramu ye o tuma ni Hayidara ko bolisɔn ye haramu ye n'o ma nɛni dun o kɔrɔ ye ko Hayidara ye a mɔkɛ ka sira bila Hayidara kan ka nɛni yɛrɛ de nka nɛnibaw bɛ yen dɛ maa nin den bɛ maaba dɔgɔya fo ka dugukolo meleke nka maabaden ti maa dɔgɔya fo ka dugukolo meleke o tuma ni maanindenw ma maabadenw dɔgɔya a bɛ dɔn cogo di maaba bɛ dɔn cogo di fo maanin de ka bila a la k'a dɔgɔya nka maanin bilala mɔgɔ la aw ma kun n'o ye o kɔrɔ ye k'a ka maa ti maaba yɛrɛ ye anw jɛna ni karamɔgɔ Hayidara nɛnini a fɛ a k'a dɔgɔya an jɛna n'a ye a k'a don kaso la an jɛna n'a ye min nara kiraw kan a y'o da kan an jɛna n'a ye n'a bɔra a y'o da denw kan an jɛna n'a ye anw minnu tugura a kɔ a ye fɛn d'an kan min ka jugu n'o ye an jɛna n'a ye ni mɔgɔ ma se k'o ko o bɛ bɔ a la. A bara ci. An da nɛnibaw nɛni an t'u daga. An t'u nɛni an t'u daga. An ka kira sanuma nɛnina de. An ka kira sanuma bɔnna kabakuru la o ka bɔ Hayidara ye o tuma ni Hayidara tugura mɔkɛ kɔ ni Hayidara ma dɔgɔya o kɔrɔ ko Hayidara bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ k'a bɛ kira kɔ a tɛ kira kɔ. A nɛnini b'anw da la de. U b'u waso n'a ye k'an da la ko nin ye tiɲɛtigi ye a kan ka nɛni a bolitigi dɔgɔya ne ma nɛni jɔn bɛ nɛni. Hali ni ne yɛrɛ don min na mais ne ka baara ye wajuli de ye. Komi wajuli sira don an k'o bila. Ne ye mécanicien ye misali la. E wulila e tɛ mécanicien ye dɛ, e ye soudeur ye. E wulila e ko mécanicien bɛɛ bɛ ta k'o neni. I ye fɛn min f'u la hali n'o banna o tɛ diya ne ye. N bɛ mun kɛ n'i bɛ se min na n b'o kɛ. O tuma karamɔgɔ Hayidara ye mun fɔ an ma fɛn fɔ dɛ. A ye Ala ye min fɔ a ye mɔgɔw de kalan o la. Ala kira ye min fɔ sallallahu ta'ala wa sallam a ye mɔgɔw kalan o la. O tuma Ala ni kira ye mun fɔ bolisɔnna ma ko janimɛden don. O tuma ni Hayidara seginna o kan ko janimɛden olu tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn o bɛ jɔnni na sisan Hayidara de tɛ dɛ. Aw jɔnni kan ka nɛni sisan Hayidara tɛ. Belebele. Ala k'an bɛ sababu ma. O layidu fɔlɔ fɔlɔ ye. N'i y'o dafa k'o ɲɛ kaburu seleke dɔ b'i to yen. Kunkolo yanfan in b'i to yen. Tɔɔrɔ t'i kunkolo sɔrɔ. Hadamaden fɛn caman bɛ kunkolo la dɛ. O tuma i janto kunkolo yanfan la. Mais hali ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ bɔ gabakuru la. N'a ye gabakuru kɛ tan k'a b'i kiru. I b'i kunkolo minɛ. Mais yɔrɔ tɔw bɛ yen o. Sabu kunkolo ye appareil caman b'o la. Belebele. Donc mansinw bɛ yen. Mansinw bɛ yen dɛ. Nka mɔgɔ yɛrɛ bolo adamaden yɛrɛ bolo a kunkolo t'a yɔrɔ dɔ ye. Nka mɔgɔ t'o faamu. N'o tɛ n'i bɛ mɔgɔ bɔ a b'a kunkolo makara a yɔrɔ tɔw to yen. Nka mɔgɔ yɛrɛ bolo tuma dɔw la kunkolo t'ale yɛrɛ la. Belebele. Sisan ni mɔgɔ bɛ ka n ka marifatigiw filɛ sisan u bɛ ka n ka mugu ci walima ka mɔgɔ dɔw lajɛ walejugu dɔ la u bɛ ka n k'o kɛ i b'a dɔn n'i bɔra kisɛ b'i fa i bɛ mun kɛ i b'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ k'i kunkolo ni bɔ hami kunkolo ye o t'i fa dɔ ye wa i bɛ yɔrɔ tɔ ninnu to yen ka kunkolo ni bɔ mais k'a sɔrɔ i kisɛ ye kunkolo sɔrɔ ko b'ale yɛrɛ a b'a kunkololi kɛ tan ka girin ka kɛ tan a ti yɔrɔ tɔ ninnu tɛ taa ye. A tɛ bɔ dɛ. A b'a a dogo yiri kɔfɛ soit kogo kɔfɛ. Tuma dɔ ni mɔgɔ bɛ enquête la a tɛ kunkolo jate. Nka n'i b'a kun ci a bɛ kunkolo gɛrɛ a yɛrɛ la. Ala k'an bɛ sababu ma. N'i ye baya layidu fɔlɔ ye n'i y'a dafa o tuma a ka ca Ala fɛ kaburu kunkolo yanfan in o t'i kunkolo dɛrɛ bilen. Ala kana an kunkolo dɛrɛ. O ti ɲɛ abada fo an ye layidu minnu da fo ka dafa. Anw ka kɛlɛ tɛ baya kɛli ko ye dɛ. Anw ka kɛlɛ ye minnu ye baya kɛ u ka dafa. Belebele. Karamɔgɔ Hayidara de y'a d'an ma. Ale ka baara nɔgɔyara sa. Mais anw bɛ wuli mun na minnu y'a ta k'a dafa. Dafalen diyagoya. N'i m'a dafa dun i bɛ furu ka bɔ a la. Belebele. Parce que bayaden ka ca nka a dafa ka dɔgɔ dɛ. O ka dɔgɔ. Anw ye bayadenw ye. Anw de ye bayadenw ye. Anw de ye bayadenw ye. Ala a bɛɛ mago bɛ nin na wa. Baya ye jogo de ye. Belebele. Bolitigi bayaden bɛ min janimɛden i tɛ foyi la. Ala mago b'e la. N'i ko n ti fila fara la kan min y'i bolo nin ye ni Ala de ye. O tuma e ko ko e ye baya kɛ depuis Musa tile la. O mun baya ye. Baya ko yɛrɛ tɔ kɛ mɛ dɔw bolo walahi anw y'a minɛ o sa la. Anw y'a minɛ o sa la. Ani papiye ko. N'anw y'a minɛ o sa la o sa fɛ aw y'a minɛ o sa la o kɛra tɔgɔ ye ten mais aw bɛ mun ka ɲina. Belebele. Bayidenw kɔrɔ caman kɛ mɛ baari dunge ye bi dɛ. Ni karamɔgɔ tɔw tɛmɛna kan. Ne tɛ kan tɛmɛ Ala la kan. Belebele. Mɔgɔ min ye baya ta k'a ban k'a dafa kafiri don. Munafiki don. A bɛ janimɛ bɛɛ jukɔrɔta la. N'a donna khalidina fiha abadan. Bɔ bilen. Belebele. T'a fɛ. Ala kira t'a fɛ. O ko ka go Ala ye fɛn bɛɛ. Mɔgɔ min donna silamɛya la ka bɔ o ye poison de ye. Ala kira ko ni sebaa ye a y'o bɔ yen. Pewu. O latunu yɛrɛ koyi. O baloli man ɲi. Walahi. Ala k'an bɛ sababu. Amin. Kaburu ye seleke wɔɔrɔ ye. Baya layidu ye wɔɔrɔ ye. Tɛmɛ ɲamisɛn. Kaburu seleke filanan n'an bɛ fɛ ka min nɔgɔya. O ye baya layidu filanan. Ko n tɛ sonyani kɛ. Sonyani. Mais Hayidara ko Ala ko ko kira ko o kɛlɛ bɛ min. Kɛlɛ t'o la o. O tɛ Hayidara ka kuma ye o. Ayi ale de ko Ala ko ko kira ko. Ko kira ko ko Ala ko. Mais kira ko a y'a yira. Ale ma kitabu sɛbɛn. Ala ko a y'o yira. Ale ma haya sɛbɛn. Ale tɛ Ala ye a tɛ Jibirila ye wa kira yɛrɛ tɛ. Mais a y'olu ka kuma lakale ko an kana sonyani kɛ n'an ko an ye silamɛ ye. Mais pourquoi misiri mɔgɔw bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ n'aw tɛ sonyani na? Pourquoi faamaw bɛ wuli ka kɛlɛ n'a tɛ sonyani na? Pourquoi dutigiw bɛ wuli ka karamɔgɔ kɛlɛ n'aw tɛ zo ye? Sonyani kɛ bɛ ka bɛɛ ta tiɲɛ. O tuma n'aw ma Hayidara kɛlɛ jɔn b'a kɛlɛ? Tɛmɛ ɲɛmisɛn. So janimɛden o digi ko i la. Aa n'i t'a ye. Man ka digi la. O bɛ digi la o tɛ diyagoya ye wa? Moto ni min b'i ka so i m'a suɲɛ wa? A suɲɛna ka d'a ma. Denkɛ y'a suɲɛ. Ayiwa. So faw biri bɛ misiri kɔnɔ. Ko ko muzu muzu. Karamɔgɔ nɛnibaw dɔnnen don koyi. Bɛɛ ye layidu wɔɔrɔ minnu y'a bɛɛ cɛ. Olu y'a nɛnibaw de ye. Ko n ti suɲɛni kɛ. Zon ye kafiri ye, o ye kɛlɛ kuma ye. So ye tɔɲɔnikɛla jigitigɛla ye, o ye silamɛ ye wa? Mɔgɔ tɔɲɔnen ye silamɛ ye. E ni Ala cɛ i kɛlen k'i ka 2001 bila sini ye nasɔngɔ bɔ ye, i jigi dan b'a kan k'a di denbaya ma, foyi t'i kun n'o tɛ bilen. Moto sɛgɛsɔngɔ b'o la, crédit b'o la, sotara b'o la, i ka fɛn bɛɛ b'o la. Dugu jɛra i nana fɔ 2000 kɔ. A b'i bila yɔrɔ min na i yɛrɛ b'o dɔn. Ayi n'i y'a tigi. N'i y'a tigi sɔrɔ Ala kɛnɛ t'i fa. Mɔgɔ tɔɲɔna dɔ bɛ janimɛ kɔnɔ Ala t'a fɛ. Mais ni karamɔgɔ y'i sera ko an kana sonyɛli kɛ, hali ni kuranɛ kun b'a fɔ, hali ni Ala kun b'a fɔ, hali ni kira kun b'a fɔ, mais silamɛw ala hali silamɛya tɛ dɛ, hali baganya la maa man k'o sɔsɔ. Belebele. Mais Hayidara tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ an n'a nɛni an n'a kɛ tan a tɛ seli a tɛ seli. O kuma na fɔ ka ti diyagoya ye a tɛ seli e dangatɔ jɔn ye seli ɲɛfɔ an ye? Hayidara de tɛ. Jɔn ye su ɲɛfɔ an ye? Mais mɔgɔ bɛ se ka fɛn ɲɛfɔ mɔgɔ ye i tɛ fɛn min kan o. N'i y'a ye karamɔgɔw ma se ka jogo fɔ n k'u tɛ jogo kan. O bɛ min kan o b'o de fɔ. Mais a ye min fɔ aw ma se ka sɔsɔ wa a ye min fɔ wa tiɲɛ don mais aw ka ba ala k'a neni o b'a yira anw na ko aw ka baara yɛrɛ de y'o kɛlen ye. Belebele. So dabilen kɛmɛ ka misiri fa. Dɔgɔtɔrɔ. Ko k'o kuma muzu muzu ko k'o nɛgɛ nɛgɛ k'o bɛrɛ bɛrɛ n'a ye. A janimɛ den. So bɛɛ bɛ janimɛ kɔnɔ. Sɔgɔ sɔgɔ. Faama so, maire so, député so, ministre so, président so, nin bɛɛ bɛ janimɛ kɔnɔ. Dugutigi so, alimami so, dutigi so, nin bɛɛ bɛ janimɛ kɔnɔ. A bɛɛ. Mali kɔnɔ o bɛ dɛmɛ ɲini ni fɛn caman ye k'a bɛɛ namara. A bɛɛ ye so ye. Bɛɛ bɛ janimɛ kɔnɔ. Bonya dɔw bɛ kɛ maa dɔw ye ko ka taa di karamɔgɔ Hayidara ma. Dɔw b'a bila o kun a ti ye diɲɛ fan si. Bɛɛ ye zo ye. O sɔnni ka jugu n'a bɛɛ ye zo ye. I b'a dɔn o maa min y'a batiriji min b'a de ye o ye. Mɔgɔ min sɔnna ka Ala ka wari dun. Ala ka wari ye jumɛn ye? C'est-à-dire f'i k'a dɔn k'a fɔ Ala mako tɛ wari la. Mais mɔgɔ Ala ta ye mɔgɔ bɛɛ ye. Hali barisotigi ye Ala ta de ye. Mais mɔgɔ min sɔnna k'i tilen k'i jogo ɲɛ ka tugu Ala la, o ye Ala ka jɔn ye. Mais Ala ka jɔn ye fɛn min sɔrɔ Ala kama, mɔgɔ min donna o n'o cɛ hɛrɛ la. O tigi ye batiriji min b'a dɔn. Allahu akbar. Walahi sɔn i ka batiriji min. Kana sɔn ka silamɛ wari dun dɛ. Belebele. Don dɔ la n ko kira delila ka silamɛw ka dɔrɔmɛ 7 wa joli de. Ayiwa. A ye a muso wele ko k'o ta ka na dɛ. K'a di silamɛw ma. Allahu akbar. Dɔrɔmɛ 7. Anw tora la bi. Allahu akbar. Mais e k'a jateminɛ dɛ. Wajuli kɛyɔrɔ la tɔgɔli kan wari a bɛ ta ka kɛ min kun a dafalen tɛ ji bilen. Ayi. O jigi dan bɛ Ala kan ko alijinɛ jahanama tɛ so. Belebele. E ka jateminɛ zikirilaw ka zikiri dayɔrɔ wari n b'a minɛ ka bila pɔsi kɔnɔ k'o bɛ tila ka na bɔ k'a kɔn dɛ. A bɛɛ bɛ di min fɛ o ka dɔgɔ dɛ. O dɔ bɛ jahanama kɔnɔ. Sanga bonda la ko fi sabililayi. Sɔrɔ bɛ yala yala la. A bɛ kan ka dɔ jigin pɔsi dɔ nin kɔnɔ. Dɔw tɛ ye bilen. Lahara a bɛɛ bɛ ye. Tununnen bɛɛ bɛ ye lahara. Kira ko n'i ka fɛn tununa diɲɛ na yan. Diɲɛ ko i k'a to. Ko lahara i b'a ye tigitigi. Belebele. Polisiw bila k'a ɲini o t'an ka polisiw. O t'an ka polisiw ko yan. Ala ka faamaw ti ɲinini kɛ dɛ. Ala yɛrɛ bi na n'a ye. Ɔ mais n'a fɔra k'an ka polisiw ka ɲinini kɛ, n'an ka polisiw yɛrɛ kɛra so ye, o t'a bannen ye. N'i y'a ye so bɛ ka fɛn ta, a ti ɲini ka ye dɔwɛrɛ tɛ o. Faama min ne jigi da mɔgɔ wɛrɛ ye so ye. Sangare. N'o tɛ faama fɛn o fɛn b'a yɛrɛ kalama, baya nana ye o sɔnna o y'a kɛ. Sabu a b'o dɛmɛ o ka baara la. Faamaw ko an ka so minɛ ko kaso. Karamɔgɔ Hayidara ko an kana sonyɛli kɛ o ma o kɛlɛ bɛ minɛ kaso bɛ minɛ. Mais minnu ye Hayidara nɛni a dɔnna dɛ a bɛɛ ye so ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye karamɔgɔ nɛni so don. Belebele. E ni sondi ye ni kun jumɛn ye? Mais n'i ko ko so ko n'i ye sonyɛli kɛ ko ka kulala wuli ko b'o jurumu yafa. Ni Polisiw y'i don kaso la. Kulo la cɛ joli b'i bɔ. Ayi, k'o da fɔ dɛ. An bɛ fɔ ko ɲɛɲini ko ɲɛɲini. Ala ka bɛn sababa ma. O tuma ne maa min sɔnna k'a fɔ n ti sonyali kɛ. N'i y'o layidu k'a dɔ fɔ i ni Ala cɛ la i kelen Ala kelen. Walahi kaburu senkɔrɔla na fɛ. Sangare belebele. Mɔgɔ o mɔgɔ ma mɔgɔw tɔɲɔ f'i ka lafiya. Ayiwa. Donc i senkɔrɔla bɛ lafiya. Kaburu senyanfan ye min to yen. O kɔrɔ ye kaburu kan ka i sen ni kunkolo min jate ka kɛ ɲɔgɔn na. O tuma o bɔra a ma. I ye kuma in faamu sa wa? Faamuna. O tuma baya kumakan filanan dafalen. Kaburu senyanfan bi. Alahu akibaru. Kaburu senyanfan bi to. Amma kumakan sabanan. N'o ye n ti jɛnɛya kɛ. Jɛnɛya. Fɔlɔ fɔlɔ la an ka bamananya tile la. A ma k'anw ɲɛna nka an n'an ka cɛkɔrɔba caman sigira ka kuma. Ni mɔgɔ min kun minɛna jɛnɛya la i bɛ dugu bila pewu. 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 I bɛ t'i kunfɛ yɛrɛ de. Hali i den ka sigi bɛɛ bɛ gɛlɛya. Mais jɛnɛya yɛrɛ de kɛra an ka cɛyakɛla ye. F'u b'a fɔ ko tati kunkolo la. Jɛnɛya kɛra an ka musoyakɛla ye bi. F'u b'a fɔ tati kunkolo la. Fo muso dɔw yɛrɛ b'u den bila jɛnɛya la. N'a ye denmuso fila sɔrɔ denmuso kelen kɛ bɛ disabirila k'i jogo ɲa k'i tilen. N'an figiya disa ko tɛ dɛ. Tiɲɛ disa. Mais o denmuso min kɛ bɛ ka disa biri k'i tilen k'i jogo ɲɛ. Ka bɔya ta k'i muɲu k'i da so kɔnɔ. Dɔ nin min nangara baya ni sungurubaya ni namara la. Ani janfa ni cɛ janfa la. O b'o min na n'o bɛ wari ninnu sɔrɔ ka di musokɔrɔba ma. O wari 2000 ni 3000 ninnu bɛna di musokɔrɔba ma. O yɛrɛ bɛna dɔ nin wari ko i t'i walawala dɔɔnin la wa. K'e ɲɛ tɛ dɔ nin ninnu na wa. Belebele. O jumɛn ye sa ko i ka don jɛnɛya la dɔɔnin. Den dɔ nana yan a ye baya kɛ san 17. A ba ko a ma ko e bɛ baya kɛ e b'a dɔn i fa sara. E b'a dɔn e kelen de ye ne ka npogotiginin ye. Ne jigi da mɛ kan e bɛ taa baya kɛ cogo di? Sangare. Sɔrɔ cogo di? Ne kabako t'a ye. An balimakɛ dɔ. Ale muso ye baya kɛ. Baya kɛlen muso in a cɛ bɛ taa voyage de la. Wari ɲini na. Dugu kamalen dɔw ko a muso ma. Ko e ni Ala cɛ e bɛ sɔn ka baya kɛ. Ko e b'a dɔn e cɛ tɛ sigi. O tuma e aw ka ɲɔsi wari bɛ sɔrɔ cogo di? E bɛ taa baya kɛ ka disa biri i kunkolo la. O tuma ɲɔsi wari bɛ sɔrɔ cogo di? Belebele. Ayi sa ja ɲɔsi wari bɛ sɔrɔ ni jɛnɛya de ye. Ɔ ni baya kɛra o t'o datugulen ye. O ye datugulen ye. O tuma Ayidara an ti fɛ an b'i kɛlɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Jogo min ni Ayidara y'o fɔ. Ala ko ten. O jogo de b'an na. N'o tɛ n'o jogo tɛ n'a fɔra ko kana jɛnɛya kɛ kɛlɛ bɛ min? Kɛlɛ t'o la o n'i t'a kɛ kɔni. Ɔ mɛ k'a sɔrɔ minnu bɛ jɛnɛya wane la n'u bɛ ka jɛnɛya défend misiri kɔnɔ n'i y'a fɛn o fɛn ka muso tigɛ u b'a fɔ i jari bɛ di. Ee b'o fɔ dɛ. A ti dɔn o ma dɛ a b'i dabali fo k'i fa. Belebele. Mɛ k'a sɔrɔ olu de ye jɛnɛya wane ye. Dɔgɔtɔrɔw N y'o f'i ye cɛkɔrɔba caman bɛ misiri kɔnɔ i b'a caman ye kare kɔnɔ. A dɔw bɛ yen walahi tile fɛ n'u ye f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ee nin filɛ. N'i y'a dɔw fiyɛ u bɛ bin. Walahi. Mɛ su fɛ bilahi a dɔw tɛ da fiyewu. A dɔw tɛ tɔ tɛ da dugu la. Ala. U bɛ su bɛɛ kɛ yaala la. Wala. O tuma e dɔw ko jɛnɛya man ɲi. N'a olu m'a nɛni jɔnni b'a nɛni? Donc olu k'a nɛni o ka d'an ye sabu a ye min fɔ a kan ka nɛni. Belebele. A kan ka nɛni jɔnni fɛ olu de fɛ. Walahi. Sabu mɔgɔnin de mabaden dɔgɔya fo ka jigin. O tuma ni Ayidara tugura a mɔkɛ sen dayɔrɔ la ni a mɔkɛ nɛnina k'o dɔgɔya k'o gɛn n'a yɛrɛ ma nɛni k'a dɔgɔya k'a gɛn o kan k'an sigi a yɛrɛ la. Wa i yɛrɛ min ko i bɛ Ayidara fɛ k'i se d'a ma sen dayɔrɔ i ni Ala cɛ la k'i b'a ka jogo kan i ni Ala cɛ la n'i ma dɔgɔya n'u m'i nɛni n'u m'i jɛ ci o kɔrɔ k'i tɛ foyi la. Belebele. Sangare. O de la n'an y'a nɛni k'a mɛn a b'an wasa. A b'an wasa. Dɔw yɛrɛ dimi kojugu ne yɛrɛ ma a ko ne ma ko walahi ko ne yɛrɛ tɛ halala ye fiyewu. A diminen kɔni. Walahi. Nin y'a sɔrɔ tɔɔrɔ la sa dɛ. Mais bilahi Ala t'an ka cercle dɔn hali juye la a tɛ juye la dɔn jango k'an ka bila yen. A tɛ n fa dɔn a tɛ n ba dɔn a tɛ n ka dugu dɔn. Belebele. A diminen kuma min kan ka hadamaden sɔ cun a tuma a b'o de fɔ tan. Mais a y'a fɔ ne ko a ma n ko alihamudulila. Walahi. Ne nisɔndiyara a bɛ ne waso a bɛ ne wasa. An balimakɛ dɔ ye n wele k'a fɔ ko dɔ bɛ ka ne ba nɛni yɔrɔ dɔ la. Bamakɔ yan. Ne ko a ma n ko a ka a fɔ n ye. N tɛ yen dɔrɔn n'o tɛ walahi n bɛna a sɔn wari la. Ayiwa. Belebele. N'anw y'a nɛni k'a mɛn a bɛ diya an ye an t'i jaabi an t'i nɛni an t'i dɔgɔya. I ye min ye an y'o dɔn anw yɛrɛ ye min ye an y'o dɔn. O tuma anw n'an bɛ baara dɔ de kama o baara kɛtɔ la maa ka o ci tɛ se k'o dabila. Ala k'an bɛ sababa ma. Layidu sabanan ni maa min y'a dafa. Kaburu b'i ngininkɛrɛ bila. Ayiwa. Belebele. Seleke wɔɔrɔ don. Layidu wɔɔrɔ don. O tuma kaburu fanfɛla ye ngininkɛrɛ ye. Jɔn bɛ da kaburu kɔnɔ nginiyanfan min kan. O kan ka bisili min ni tɔɔrɔ min ni masiba min da i kan. N'i ye jɛnɛya dabila. I ka foyi t'a la kaburu b'i o lafiya. Ayiwa. Mais o tuma minnu wulila ka karamɔgɔ neni anw ko minnu y'a neni k'an da ye si dɔn i y'a si dɔn sa dɛ a bɛɛ ye jɛnɛyakɛla wanew de ye min fɔra n'i t'o kan n'i t'o kan kɛlɛ kun ye jumɛn ye bamananya tile la ni karamɔgɔ kun nana ni baya ye bilahi bamananw b'a yɛrɛ sɔrɔ belebele nka laji bɔra Maka ni kuranɛ ye ka na dɔrɔn ka na o kala ɲɛjugu k'an ɲɛna yan k'an nɛgɛ ni jɛnɛya ye k'an nɛgɛ ni sonyani ye ka wuli dɔ ni ala tɔgɔ dɔw fɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn k'o bɛ jugu jɔsi o yɛrɛ ye fɛn dugawu dɔ tun bɛ ka kalan cɛ fɛ arajo la kunun dɔ fɛ ko walahi n'i y'a kalan ko ala bɛ yafa i ma i ni bana ma 70 ala ko kelen bɛ bilahi ko jɛnɛya tɛ dɛ ko hali ni boli i bɛ si boli kan subhanallah wa allahumma lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika alkarim alwalazim sultanika ko ala yɛrɛ de ko ni n'a fɔra ka ban ko mɛlɛkɛ si tɛ se baraji kɔrɔ mais cɛ min nana kira yɔrɔ ko Muhamadu ni cɛ ka silamɛya ɲɛfɔ ɲɛna fo ka dugukolo meleke n ti maa ɲini ko silamɛya ɲɛ jumɛn ye kira ko n'i dara ala la i tilen mais kira m'a fɔ fiyewu nin dugawu kalan kira m'a fɔ fiyewu nafila in seli kira m'a fɔ fiyewu nin wurudi in kɛ mais kira ko n'i da min ka ala la i tilen mais an ka karamɔgɔw sera ka kalan fo ka tɛmɛ Jibirila kan an ka karamɔgɔw kalanna fo ka tɛmɛ kira kan an ka karamɔgɔw kalanna fo ka tɛmɛ ala ya place yɛrɛ kan ala min ma ala ye maa minnu jeni o y'u kisi ala ye maa minnu kisi o y'olu jeni sabu tiɲɛtigi de kisilen don ala fɛ mais u y'o dɔgɔya k'olu tɛ se mais k'a sɔrɔ olu de ye seli ɲɛfɔ ka valeur fɔ an bɛ mun na yan nɔ birikawuli fu misiri dɔw la misiri welela ni misiri yɔrɔ furanna o minɛna jɛnɛ la misiri kɔnɔ fɛnfala kɔni ko n'a bɛ fɛnfala ko ala jaabi kama o tuma dɔ nin n'a bɛ misiri wele la ka jɛnɛ ka misiri la fo k'o minɛ olu n'o min sara i b'u ye nin dɔnna kelen o su kunna ko maa basi don a kun y'a ka baara bɛɛ bila misiri dɔ fura kama jɛnɛ kɛla misiri kɔnɔ n'o ma yɔrɔ nin jɔn b'a nɛni a nɛnibaaw dɔlen ala k'an bɛ sɔn ala k'an bɛ sɔn alhamdulillah an bɛ bi ta in bila yan ni ala ye waati yira an na an b'a tɔ dafa a kan komi fɛn dɔ fɛn ne don ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu ɲini si jan ni kɛnɛya la ko ala k'a d'an ma ala n'a zuriyaw kama sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.